Ne na i bonya don o don, ne na baara kɛ i ye. Ne na i bonya don o don, ne na baara kɛ i ye. Ne na i bonya don o don, ne na baara kɛ i ye. Oh, ne na i bonya don o don, ne na baara kɛ i ye. Ne na i tanu don o don, ne na baara kɛ i ye. Ne na i tanu don o don, ne na baara kɛ i ye. Jehova kɔrɔtalen ba, ne bɛ barikaba da i ye. An bɛ desanburu kalo la, an bɛ san laban na. Jehova senuma, e de ye ne lakana. Ne balima, e min tulo bɛ ne la bi, i kan ka wuli ka jɔ, i kan ka wuli an ka Matigi tanu ni wagati la. Ni e ye bi sɔrɔ, o ye tanu ni kun ye. Haleluya. Jehova, anw nana bi k'i ka kuma tiɲɛtigiya. Zaburu sura 91. Mɔgɔ 1000 ka bin ne kini fɛ, mɔgɔ 10,000 ka bin ne numan fɛ, maga tɛna kɛ ne la. Ne nana k'i ka kuma tiɲɛtigiya. I da bɛ min fɔ, i bolo b'o kɛ. I tɔgɔ ka tanu. I y'an mara ka bɔ san daminɛ na fo ka na se san laban ma. O Jehova, i y'an kisi accident ma, i y'an kisi bana ma. An kɛnɛma filɛ i ɲɛkɔrɔ. Ne balima, n'i tulo bɛ ne la nin waati la, wuli. Haleluya. Ne Matigi, ne fa Ala ka marali tɛ ban. Ne Matigi, ne fa Ala ka marali tɛ ban. Ne Matigi, ne fa Ala ka kɔlɔsili ka bon. O Jehova, a ye ne ni e kɔlɔsi. A ye an tanga juguw ma, a ye an tanga subagaw ka jan ma. Matigi tanu. Ne na i bonya don o don, ne na baara kɛ i ye. Ne na i bonya don o don, ne na baara kɛ i ye. Ne na i bonya don o don, ne na baara kɛ i ye. Ne Matigi, ne fa Ala ka yafali ka bon. Ne Matigi, ne fa Ala ka yafali ka bon. Ne Matigi, ne fa Ala ka makari ka bon. Oh, ne Matigi, ne fa Ala ka makari ka bon. Ne bɛ i tanu don o don, ne na baara kɛ i ye. Oh, ne na i tanu don o don, ne na baara kɛ i ye. Jehova Jire, i tɔgɔ ka bonya. Jehova Jire, i tɔgɔ ka tanu. N y'a fɔ ka ban, anw nana Jehova k'i ka kuma tiɲɛtigiya. Krista Yesu kɔrɔtalenba denkɛ, ne nana bi k'i ka kumaw tiɲɛtigiya. Tiɲɛ na, i bɛ an fɛ. Matiyo kitabu sura 28, a verset 20. I ko don o don i bɛ to an fɛ fo ka taa ni diɲɛ ban. Tiɲɛ na, Yesu, i bɛ ne fɛ. Ne balimakɛ, wuli ni wagati la, i ka Jehova, i ka Yesu Krista ka kumaw tiɲɛtigiya. Nkalon si tɛ a ka kumaw la. A ko don bɛɛ ne bɛ to aw fɛ fo ka taa ni diɲɛ ban. Matiyo kitabu b'o fɔ an ye. Matiyo kitabu b'o fɔ an ye k'ale bɛ to anw fɛ don bɛɛ. Haleluya. Ne Matigi, ne fa Ala ka kɔlɔsili ka bon. I ye ne mara san daminɛ fo a laban. I ye ne kɔlɔsi san daminɛ fo a laban. Ne ma wari d'i ma, ma sanu d'i ma. O ne na i bonya don o don, ne na baara kɛ i ye. Hallelujah. Oh, ne bɛ ɲagali bi décembre sera. Hallelujah. I fana ka wuli an ka Matigi tanu. Wuli an ka kɔrɔtalenba tanu. Tiɲɛ de b'a ka kumaw la, nkalon si tɛ a la. Ne bɛ i tanu don o don, ne na baara kɛ i ye. Ne na i bonya don o don, ne na baara kɛ i ye. Ne na i bonya don o don, ne na baara kɛ i ye. Ne bɛ i bonya don o don, ne na baara kɛ i ye. Ne Matigi ne fa Ala ka ɲumanya tɛ ban. Ne na i bonya don o don. Ne Matigi ne fa Ala ka ɲumanya ka bon. Ne Matigi ne fa Ala ka ɲumanya ka bon. Hallelujah. N bɛ foli di danba Ala ma, ka foli di an lamɛnbaaw ma. An donna kalo kura kɔnɔ, décembre kalo laban, san kalo laban. Ne balima, Matigi tanu, Matigi barika da, Matigi bonya i ka ɲɛnamaya la su fara tile kan. Ho, o dɔrɔn i bɛ se k'o de kɛ Matigi ye. A ye minnu kɛ i ye, wari t'a sɔrɔ, sanu t'a sɔrɔ. Hallelujah. I yɛrɛ ka sigi k'a lajɛ, fɛn minnu b'i bolo bi, wari de bɛ se k'a di wa? Wari ti se. An ka Matigi tanu, an ka barika da tuma ani wagati bɛɛ. An donnen filɛ décembre kalo min na, ni décembre kalo ka kɛ hɛrɛ ni nisɔndiya kalo ye, tagaɲɛ kalo, yiriwa kalo, sɔrɔ kalo, lakanani kalo. Matigi ka duba ka kɛ ne ni e kan fo abada, an Matigi Yesu Krista tɔgɔ barika la. A k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ. M'a fɔ tuma bɛɛ, i k'i hakili to i yɛrɛ la, hakili to i ka miiriliw la, hakili to i kumacogo la, hakili to i ka taga yɔrɔ bɛɛ la ani segi yɔrɔ bɛɛ la. Haleluya. Anw kisira Yesu Krista barika la. E min ma danaya kɛ Yesu la, n'a ka da Yesu la. Yesu ye kisiba de ye, Yesu ye ɲɛnamaya diba de ye. Ala y'a ci ka na sa diɲɛ bɛɛ kosɔn. Yohana y'a natɔ ye yɔrɔ jan fɛ, a ko: a filɛ Ala ka sagaden min bɛ na ka diɲɛ bɛɛ ka jurumuw ta. Diɲɛ bɛɛ, ne Izayi kelen tɛ, Israɛlidenw kelen tɛ, diɲɛ bɛɛ, e b'a kɔnɔ. Da la, i bɛ kisi. Jurumu de bɛ an ni Ala fara, nka n'anw dara Yesu Krista la, a bɛ an ka jurumuw ko k'an kɛ mɔgɔ kura ye. Haleluya. N'i ma da Yesu la fɔlɔ, da Yesu la, a bɛ kisi. Haleluya. K'an bɛn kalo wɛrɛ. Ne na i bonya don o don, ne na baara kɛ i ye. Ne na i tanu don o don, n bɛ baara k'i ye.